nakun ye mun ye? Karamɔgɔ, masi ma baasi la. Ne b'a fɛ ka bɔ de. An bɛ taa fɛn ɲini la. Ni n terikɛ de don. Ka kɔ fɛn ɲini ɲɛ. N b'a fɛ ka tɔgɔ de sɔrɔ. Zeku y'i ma tɔgɔ ko de. I ka tɔgɔ baara n ye. E nakun ye tɔgɔ baara de ko ye. I nacogo ɲɛna. Ne bɛ tɔgɔ baara fo sigiyɔrɔma 3. tɔgɔ baara fɔlɔ I tɔgɔ bɛ da I ka sigida la. tɔgɔ baara filanan I tɔgɔ bɛ da I ka jamana la. tɔgɔ baara sabanan I tɔgɔ bɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen labɔ. Nga baara ninnu kelen-kelen bɛɛ n'u sariti. U kelen-kelen bɛɛ n'u saraka fana. Karamɔgɔ, n y'o faamu. Ni maa min bɛ fɛ ka sigida tɔgɔ baara, karamɔgɔ, saraka ye jumɛn de ye? Ni maa min bɛ fɛ ka sigida tɔgɔ baara, o saraka ye denmisɛnnin san 7 ye. A kɛra cɛ ye o, a kɛra muso ye o, a ka san 7 dɔrɔn sɔrɔ. Walima I ka na n'a ja dɔ ye. Ayiwa, n y'o mɛn karamɔgɔ. Ni maa min bɛ fɛ ka jamana tɔgɔ baara, karamɔgɔ, I t'o fana saraka fɔ n ye. N'i bɛ fɛ ka jamana tɔgɔ baara, o saraka ye bɔgɔtigi kuwafasi ye. Min ma deli ka cɛko kɛ. Kalo 3 o kɔ, I ka jamana bɛɛ b'i tɔgɔ fɔ. N y'o fana mɛn. Ni maa min bɛ fɛ ka diɲɛ tɔgɔ baara, karamɔgɔ, o saraka ye jumɛn de ye? Diɲɛ tɔgɔ baara, o tɛ se ka k'i ye ten. F'i ka tɛmɛ sigida tɔgɔ fɛ ani jamana tɔgɔ. N'o kɛra n bɛ sɔrɔ ka diɲɛ tɔgɔ baara I ye. Nka n'i mago b'a saraka la, a saraka bɛ bɛn maa 16 de ma. Diɲɛ baara tɔgɔ saraka maa 16. I b'i jilaja ka lajɛ dɔ kɛ. Lajɛ in k'a kɛ ɲɛnajɛ. O ɲɛnajɛ in sigi la sa an b'an ka fitinɛ wuli. K'an ka tataw ta. O kɔfɛ, I bɛ diɲɛ tɔgɔ sɔrɔ. Baasi tɛ karamɔgɔ. N y'i ka sarakaw mɛn. Nka n bɛ laɲini dɔ k'i fɛ. N'o ma kɛ baasi ye, n bɛ taa so fɔlɔ. N bɛ n kɔnɔna miiri. Sabula I ka sarakaw, o gɛlɛya bɛ n ma. E bɛ taa so, I bɛ taa hakilina miiri kɛ. Maa min ye yan fɛ, o m'a fɛ ko n'i bɛ na I bɛ sira kelen ta. Tiɲɛ don, a y'a fɔ. Miiri ko t'a la. Ayiwa, o tɛ baasi ye. Karamɔgɔ, ne nakun de don. Nin ye n terikɛ de ye. Yala o b'i ka minɛ bɔ wa? N bɛ nin kɛ ka sigida tɔgɔ baara I ye. Ale ni jamana. O kɔfɛ n bɛ diɲɛ tɔgɔ baara I ye. N mɛnna n ka ko la. Nka n ma ni ɲɔgɔn kana gɛlɛya k'i teri di ka kɛ saraka ye. E ka taa. Taa. Ha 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 ha.
Ni bota yi min? Ni bɔtɔla de ye kungo kɔnɔ. Buran. Ne bɛna taa Bamakɔ. N bɛ taa fɛn ɲini. Nka wari ko tɛ, sanu ko tɛ. Ne bɛ taa tɔgɔ de ɲini. Ne ka jateminɛw la ani n ka lakɔlɔsili ni n ka faamu la, ne y'a ye saya ye fɛn bɛɛ lajɛlen ta fo n'a kɛra tɔgɔ de ye. O tuma na fo ne fana ka kɛ tɔgɔtigi de ye. Musa, ko tɔgɔ wa? Awɔ. E ma kalan. E tɛ kalan k'e bɛ taa tɔgɔ ɲini. E dun b'a dɔn tɔgɔtigiba caman bɛ yen nɔ bi. U bɛɛ bɛ tɔgɔ sɔrɔ nka o b'a sɔrɔ ɲani ni maɲumako caman de la. N y'o kuma mɛn wa o kan'i jɔrɔ. N b'a dɔn tɔgɔ tɛ sɔrɔ ten, a bɛ sɔrɔ gɛlɛya de kɔnɔ. N bɛ min kɔni f'i ye, kalo 3 bi kɔfɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛna tɔgɔ fɔ. Ayiwa, n'i ko ten, nka n'i taara i kana ɲinɛ an kɔ dɛ. O tɛ baasi ye. N tɛna ɲinɛ i kɔ. Sabula n b'a dɔn i b'a fɛ ka min fɔ. K'a fɔ ko tɔgɔtigiw caman bɛ yen ko sanu ka tɔgɔ sɔrɔ u ni minnu tun bɛ gɛlɛya kɛ ɲɔgɔn fɛ ko u ɲinɛna o kɔ. Ne ta tɛna kɛ o si ye. N'i tilara i b'i sɔrɔ so. Fɛn dɔ bɛ n bolo n b'a d'i ma. N'i sera ne fɛ yen, hali ni mɔgɔ banna i ka don, n'i y'o jira, sira bɛ d'i ma i bɛ don. N'i ko ten. Ne bɛ taa so fɔlɔ. N y'a mɛn. Baro. Ne yɛrɛ y'a mɛn ko Musa bɛna taa duguba kɔnɔ. Musa wa? Awɔ. Musa filɛ nin ye, Musa kati jalen wa kunkolo ka gɛlɛn. Musa bɛ taa duguba kɔnɔ koyi. Min yɛrɛ bɛ ka ne dabali ban. Musa bɛ ka fɔ k'ale bɛ taa duguba kɔnɔ. Ko bɛ taa tɔgɔ ɲini na. A tɛ ɲɔgɔlɔnbɔla ye, a tɛ catiribɔla ye, wa a tɛ dɔnkili fana da. A yɛrɛ tɛ bari la min b'a jira k'a fɔ ko bɛna kɛ tɔgɔtigi ye. Musa, n bɛ kalo 3 d'i ma. Musa bɛ taa duguba kɔnɔ wa Musa bɛ na nin tɔgɔ ye. Nkalon. Hali Musa de y'an ka denmisɛnya kɛ ɲɔgɔn kan yan. Musa tɛ don ko foyi la n'a ma nɔ b'o la. Wallahi. O yɛrɛ tɛmɛnen kɔ, ne y'a mɛn ko Filani tun bɛ furatigɛ la o don ko Fɔfɔni y'o den ci. Fɔfɔni y'o kin. Sa fura feerela Bakari m'o baga saba k'o ban. N'o tɛ sen in kun funu na, i b'a fɔ k'o bonida de don. N ye sa kinda ye sa mais nin ɲɔgɔn depuis n bangera n ma deli ka nin ɲɔgɔn ye. Ka sen in funu ten k'a kunkolo kɛ i b'a fɔ sa kunkolo. Tiɲɛna u y'a fɔ cogo min ko kun ka jugu dɛ. Kun ka jugu dɛ. Zirani yɛrɛ nugulen don ɲinɛ dɛ. Awɔ, a nugu mɛn.
karamɔgɔ kɔri baasi tɛ yen alhamdulilayi sira Naam. mun ne ni musa yɛrɛ ye ɲɔgɔn ye bi Eh. k'a bɛna taa duguba kɔnɔ tɔgɔ ɲini na Samiya donda in na duguba kɔnɔ. Mhm. E dun ye mun fɔ Musa ye o ko la? ko ka d'a kan ko baara o tɛ tɔgɔ sɔrɔ cɛsiri o tɛ tɔgɔ sɔrɔ ko fɔ dalilu E ye ladilikan jumɛn fɔ Musa ye o ko la? ne ma juguman fɔ a ye o ne ye kamalennin dɔ de ka baro bɔ a ye an kɛrɛfɛ dugu dɔ la ne ko a ma n ko kamalennin dɔ de tun bɛ yen dɔnkilidala dɔ de tun bɛ yen dɔnkilidala a ye san 15 de kɛ dɔnkilida la a ma tɔgɔ sɔrɔ a ma wari sɔrɔ don dɔ a taara bɔ a dɔnkilida ɲɔgɔn dɔ ye a taara o sɔrɔ ɲɛgɛn kɔnɔ o bɛ ka fɛn dɔ mɔn a la a y'o ɲininka ko nin ye mun fɛn ye a terikɛ ko a ma n'i bɛ fɛ ka tɔgɔ sɔrɔ ka sanga sɔrɔ ka jama sɔrɔ i bɛ nin de kɛ a ko terikɛ ma ko payi k'ale yɛrɛ de mago b'o la terikɛ ko a ma ko nin tɛ baasi ye ani terikɛ in jɛra ka taa an dafɛ jamana dɔ la u selen sa u donna kumaw ɲɛ la ka kumaw ɲɛfɔ u ko terikɛ ma sisan ko min don k'a kana ni maa dɔ ye terikɛ ko a ma ko maa t'u ale bolo u ko terikɛ ma k'i yɛrɛ muso kɔnɔma don ko o yɛrɛ den ye musomanin ye ko i bɛna n'o ye dɔrɔn an b'o k'a ye terikɛ ma sɔn o ma ko baasi tɛ ko sisan ko min don ko terikɛ fɛnɛ bɛ jɛ ni saya ye ko ka d'a kan k'a bɔra olu ka kow kalama terikɛ sɔnna ko awɔ ne bɛ saya ta ala nana n'a ka na ye terikɛ ma sa den yɛrɛ ma sa o yɛrɛ den fitinin o bɛ ne ka tila ka lakɔli la ne ye nin bɛɛ fɔ musa ye o n'a ta bɛɛ musa m'a to ne ta la Kulo kunna di. O de bɛ ladilikan mɛn. sira n'a banna ne ta ma a bɛ ala ta mɛn o Musa Ala ka hakilina ɲuman d'an bɛɛ amina lajɛlen ma. yarabi Ne bɛ na n ka ci la fɔlɔ. e ka taa o la ne bɛ ninnu fara ɲɔgɔn kan fɔlɔ n bɛ aw sɔrɔ yen fɔlɔ karamɔgɔ naamu ne seri ma bi laada la ni denmisɛnnin tun bɛ tɛgɛlamisɛnya kɛ a mansaw de tun bɛ wuli k'a ɲɛɲini nka bi ne yɛrɛ nana n ta ɲɛɲini ne ɲɛ kɔni ma fɛn fɛn ye ala b'o nɔgɔya ne ye ne b'o ta n seri ma n'o y'a sɔrɔ i bɛ se ka fura sɔrɔ o la i seri seyɔrɔ la fɛn min bɛ e nɔfɛ ɲama don e mɔkɛ dɔ de tun bɛ yen ko karim a ɲininkara k'a ye fɛn dɔ ta ko k'a m'a ta a y'i kalo o kan o ɲama de bɛ e nɔfɛ nka n b'i ci i ba ma i bɛ taa fɔ i ba ye ko maa min sara ni sacogo ma don a la n'a somɔgɔ foyi foyi tɛ yen u k'u jija k'o kanafini dɔ ɲini k'o d'i ma ka na n bɛ n ka kɛta k'o la k'o siri tigɛ la n'o kɛra cogo min na hali e yɛrɛ ka fɛn bilalen i tɛ sɔn k'o ta janko maa wɛrɛ ta n y'a faamuya karamɔgɔ ne bɛ sira ɲini sira b'i bolo ha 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 na na
Na! Na! Dingɛ fila mun filɛ nin ye i jɔ a kɔnɔ. N ye dugu nugu k'a d'i ma de. Taa fo duguba kɔnɔ. Ma, kuma dɔw la yala bɛ wulu bɔ kolo kan koyi. Ne kɔni dalankolon tɛ kuma si. Ka ne to n ka yala la ne taara kisɛ kelen de fɛ yen bi. Ko kisɛ kelen tɛ yen wa? I dun tigɛ tɛ bin ka wuli. Ka na taa ne di maloya ma ye dɛ. Ma o tɛ koyi. Ne kun taara n ka sonyɛni ko de ɲɛɲini. Lajɛliw kelen kɔ k'a ban. A ye saraka mun fɔ ne ɲɛna o b'a yira k'a fɔ ne bɛ san n ka sonyɛni na. O dun ye saraka jumɛn ye tantɔ? A ko ne ma ko mɔgɔ min sara ni somɔgɔ ma don a tigi la ko ka na n'o farilafini nin. N den o bɛ sɔrɔ. Maa caman de bɛ sa sasugu tɛ dɔw la wa somɔgɔ tɛ y'u la. N bɛ wuli ka taa an ka musokɔrɔba fɛ yen. Ale bɛ su ko. Ale bɛ ko caman dɔn sani su ka dɔn. N'Ala sɔnna ma o bɛ sɔrɔ. Sunɔ ko n yɛrɛ tun bɛ fɛ ka taa ne dabali ban sira fɛ dɛ. N'a fɔra mun ka kusa ni e ka kusa ni mun ye olu bɛɛ lajɛlen bɛ dɔ fɛ e ma ne sababu la. Muso ni kɔni banna den sɔrɔla kɔni n'a kɛra sa ye i b'a siri cɛ la dɛ. I b'i hakili to da la. N bɛ taa musokɔrɔba fɛ yen ka na. N kana na sɔrɔ i wulila dɛ. N y'a faamu. Wa n kana sɔrɔ i magara fɛn den kelen na. N y'a faamu. A b'a dɔn ne. Musa taara duguba kɔnɔ. Awɔ. Ne ye nin taamasiyɛn ye e la a mɛnna o. Cogo di? I hakili b'a la donni min na ne nana i sigilen sɔrɔ kasi la. A don i ɲɛ kelen de tun bɛ ka ji bɔ. O b'a yira k'a fɔ k'i ka mɔgɔba dɔ de bɛ yɔrɔ min na janya i la. Ne ko e ye nin dɔn cogo di dɛ? Ne mamuso de bɛ ne kalan nin ko ninnu na. I ma dɔn i ja. Awɔ. Ne mamuso tɛ ne kɛrɛfɛ. Ala. Ne kɔni ta bɛ yen nka ne ta dusuman man di Ala de. Tiɲɛni yɛrɛ la ne ta dusuman ka di wa kɔnɔna jɛlen ninnu ni ɲɛnama a bɛ ne dege furuso kɔnɔna diɲɛlatigɛ taabolo ani den lamɔcogo ani diɲɛlatigɛ tabiyaw kɔnɔna na k'o la. Ne ɲɛ kelen mun tun tɛ ka ji bɔ o ye jumɛn ye? O b'a yira de k'a fɔ ko Musa min tagara a bɛna hɛrɛba de sɔrɔ. Awɔ. N'a fila de tun bɛ ka ji bɔ o tun man ɲi dɛ. O tun b'a yira de k'a fɔ k'a bɛna gɛlɛyaba de sɔrɔ. N y'a faamu. Kilina. Somɔgɔw Baasi tɛ. An b'a. Awa. Baro. Ne ko e ma fɛn dɔ jateminɛ. Ayi. Kabini Musa taara duguba kɔnɔ a ma tɛmɛ tile 2 kan Seginɛ Tuninugu kuma bɛ sen na. Nka n kalenna kɔmɔ la nin ko in tɛ pan Musa kunna ka d'a kan Musa bɛ sɔn ko bɛɛ lajɛlen ma. Cɛbakɔrɔ f'i ka se da ani i dugumana la walasa k'i kisi malo ani masiba ma. E hakili t'a la don min na tubabukɛ n'a muso ka mobili tiɲɛna siraba bilenni da la. Hakili b'a la.
fo a dɔw f'u ye bisigi caman de an ka denmisɛnninw ma tan kosɛbɛ o kɛra n ko musa de ye ala minɛ ka taa tubabukɛ muso ka t'o bɔ k'o bi kungo kɔnɔ ye k'o kunsigi tigɛ ko walasa ale ka se ka nafolo ko baara kɛ a b'o kɛ musa b'o kɛ an bɛ nin bɛɛ to yen ma ne ka faliba ye sɔgɔmada in na a ma tɛmɛ sangajanni kan n tɛmɛna jalabakɔrɔ ɲɛ bɛ falew dɔw la ye i ye yen lajɛ jalabakɔrɔ yan fɛ ne bɔra yen nka n ye babilen de ka faliba sɔrɔ yen t'u lajɛ n gababa kɔrɔ n gababa kɔrɔ dɛ a n yɛrɛ kun sigara n ko madala n'u bɛ taa ye u bɛ sɔrɔ yen ayiwa baasi tɛ n bɛ tila ka t'u lajɛ sisan kosɛbɛ o ka kɛ ok k'an bɛn o la ala ka tile yɛrɛ da an b'a Naamu. N mamuso ko n ma ko n ka na i ma ko muso dɔɔni o muso dɔɔni ni cɛ dɔɔni kelen t'a la i ka dɔɔni ka suma n nana Ka ɲi tan. Muso kulusitigi muso dɔɔnikɛla malicɛ fila tɛ bɛn dangan kelen filenba fila tɛ biri ɲɔgɔn da la ka ne kisɛ kelen balolen to i ka kow bɛɛ bɛ dibi la nka ni ne soma yɛlɛmara diɲɛ don o don i dolo bɛ bɔ o don i bɛ kɛ yelen diɲɛ bɛɛ b'i lakodɔn t'a fɔ i mamuso ye k'a bɛ ka fɛn min don i kunkolo la k'a ka sabali i ma se fɔlɔ dɛ n bɛ min f'i ye ka da o kan sanga ni waati to i ka woro ɲimi Sira a bɛ di somɔgɔw teri baasi t'u la o ma i ma taa yɔrɔ la bi yan sɛngɛla fiɲɛbɔ o bɛ kɔmɔ surugu k'an ja kosɛbɛ o de kama bi n ma taa yɔrɔ la n bɛ ka n lafiya n nana sagaw kɔrɔ o ye tiɲɛ ye ne ko sɛgɛnɛ ka ko e ma kibaruya sɔrɔ a la dɛ sira i t'i jɔn ka kelen f'i ye sɛgɛnɛ ko bɛ n'a fɔ faama bocikan de barisa n'o kɛra maa si tɛ kala don i ɲin na ka bɛn n'o ye o ye tiɲɛ sɛgɛnɛ ko a bɛ kabila min na bɛɛ b'a dɔn nka n'i kun sera k'i dabɔ sɛgɛnɛ ko la o kun bɛ diya ne ye kosɛbɛ n'i ko ten n'i ka kuma mɛn o bɛ diya n ye kosɛbɛ ne bɛ na so kɔnɔ ayiwa kɛ se ni ɲuman ye muso fɛn min ka sira la i da b'o bɛɛ la Naamu. I b'a dɔn maa kanubaga n'a ye tɔgɔcɛn min sɔrɔ a kanumuso b'o sɔrɔ Siga t'o la. sɛgɛnɛ ka tununi me k'a mɛn ko musa nɔ b'a la o de la n wulila ka na se yan bi komi e ye filɛlikɛla ye e bɛ dɔɔnin kɛ i k'an dɛmɛ mɔgɔ kanubaga mana tɔgɔcɛn min sɔrɔ a kanumuso b'o sɔrɔ dɛ O ye tiɲɛ a fɔra k'an ka ɲɔgɔn sutura i m'a ye hali moriw b'a fɔ ko lahara ko bɛɛ bɛ wele ba tɔgɔ la n'a sɔrɔ an tun bɛ wele an fa tɔgɔ la dɔ tun bɛ t'i jɔ dɔ kɔrɔ k'a sɔrɔ o t'o den ye an ka nin ko in to sutura la n bɛ mun f'i ye mɔgɔw y'a kɛ tan mɔgɔw y'a dɔn tan o bɛɛ to yen hɛrɛ kun b'i kan kunkɔrɔta kun b'i kan sankɔrɔta kun b'i kan kalo 3 dɔrɔn i bɛ yɛlɛma don ne ka maanifinya la
walasa o ka sabati i b'i jija zaban min falenna ka yɛlɛ toro la walima ka yɛlɛ zɛrɛ ni jɛ la i b'o ɲini k'i ko la. baasi tɛ n y'a mɛn ne ye min fɔ an b'a kɛ ten ne bɛ sira ɲini. sira b'i bolo. Ha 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 ha